Salve e ben trovati bi amina kuma l'assuration kan assurance mɔgɔ caman ɲin'a fɛ ko an ka video dɔ kɛ a kan ka detail di an ma se ka temps sɔrɔ ka video ka a kan ka detail di nka an bɛna quiz k'a kan ni Ala sɔnna ma n'an ye temps sɔrɔ fana an bɛna na ni video wɛrɛ ye an bɛna detail di mun na donc an ka taga an ka quiz fɛ. L'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA copre anche le sanzioni amministrative pecuniarie previste dal codice della strada. Ale ko cogo di a ko ko l'assuration ko a bɛ sarali kɛ c'est-à-dire a bɛ sarali kɛ couvreli kɛ hali sanction administrative c'est-à-dire multa quoi n'i ye multa ta n'a fɔ i ye ko dɔ kɛ min bɛ kɛ sababu ye o bɛ montant d'i ma donc ko assuration bi o fɛnɛ couvrir ça veut dire que assuration bi o fɛnɛ sara o ye falso de ye. La procedura di risarcimento diretto non è applicabile se vi sono più di 2 veicoli coinvolti. Donc a ko ko la procédure de risarcimento kɔrɔ ye remboursement de ye ok donc i bɛ remboursement direct min kɛ n'i ye accident kɛ i bɛ remboursement kɛ directement donc i bɛ libéré ka bɔ a problème la donc a bɛ fɔ de ma risarcimento diritto donc ale ko o risarcimento diritto ni ko a tɛ se ka appliquer c'est-à-dire a tɛ se ka kɛ ni bolimafɛn min ye problème sɔrɔ c'est-à-dire accident kɛra bolimafɛn min na n'a ka ca ni 2 ye quoi effectivement o ye vero fana ye. Nell'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA, il contratto con la formula bonus-malus viene automaticamente annullato se si provocano più di 2 incidenti. Donc ale fana ko yan ko l'assuration contrat l'assuration na RCA donc ko o contrat ni fana ko a bɛ fɛn min a bɛ fɔ mun ma ko bonus-malus donc ko bɛ annuler automatiquement quoi ok a bɛ annuler automatiquement ko n'i ye accident kɛ accident min ka ca ni 2 ye quoi san kɔnɔna na o fana ye falso ye parce que bonus-malus ale ye stabiliné don ka bɛn i ka accident de ma n'i ye accident kɛ ka caya kojugu donc san nɔtɔ i b'a dɔ bɛ fara a kan i kan ka wari min sara mais n'i fana ma accident kɛ a fana prix bɛ se ka jigin donc i ka accident cayali tɛ kɛ sababu ye ka annuler quoi donc o de kama falso don. Il fondo di garanzia per le vittime della strada è un premio per chi non ha provocato incidenti. Donc ale ko fondo de garantia ni ko o ye mila ka ɲɛfɔ mun de don ko donc fondo de garantia ko o ye permis ye quoi c'est-à-dire bonus de mɔgɔ ye quoi mɔgɔ min ma accident kɛ quoi o fana ye falso ye fondo de garantia ale ye wari de wari min bɛ ni état kɛlen don k'a bila an ka ni bolimafɛn min ye accident kɛ bolimafɛn ni a bolibaa ma dɔn quoi wala mun ma identifier ou bien assuration tɛ bolimafɛn min na donc fondo de garantia nin bɛ kɛ ka jɔ ni o problème ye mais donc ale filɛ k'a fɔ komi n'a fɔ ko wari de don bonus de don mɔgɔ ye quoi mɔgɔ min ma accident kɛ o de kama falso don. Per poter stipulare una polizza assicurativa contro il rischio di incendio occorre che il veicolo sia munito di apposito meccanismo stacca batteria automatico. Donc ale ko pour que i ka se ka police assicurativa c'est-à-dire assuration dɔ bɛ min bɛ na ni a bɛ tasuma ok parce que risque d'incendio o de ye tasuma ni tasuma wuli ka mobili la quoi donc assuration min bɛ jɔ ni o ye ale tɛ wajibi ye quoi mais ale assuration donc ko pour que i ka se k'ale activer ni donc ko faut que a ka sɔrɔ i ka batterie c'est-à-dire a bɛ se ka détacher automatiquement quoi ka bɔ mobili la quoi i ka batterie bɛ se ka détacher automatiquement ka bɔ mobili la n'o o t'a la donc i tɛ se k'ale assuration ni activer kuma laɲini o kundi o don ye falso de. Il fondo di garanzia per le vittime della strada prevede il risarcimento dei danni arrecati alle persone da veicoli non identificati. Voilà, komi n y'a fɔ cogo min ale ko fondo di garanzia ni ko de la vittima della strada ko a bɛ sarali kɛ c'est-à-dire a bɛ sarali kɛ accident na quoi cani na quoi cani min bɛ n'a kɛra mɔgɔ fɛ min ma dɔn quoi ok c'est-à-dire cani min kɛra bolimafɛn fɛ mɔgɔw la bolimafɛn min bɛ ni a tigi ma dɔn quoi donc ko a bɛ sarali kɛ o cani na o ye vero de ye. In caso di sinistro con danni al veicolo, la richiesta di risarcimento diretto deve essere obbligatoriamente corredata di fotografie. Donc ale ko an ka ni accident kɛra quoi ok
donc ko an ka ni accident kɛra donc ko mun ye remboursement ni direct ni donc ko pour que ka se k'o kɛ ko aw wajibilen don diyagoya de don aw ka a accompagner ni photo ye quoi c'est à dire ka photo ta accident nacogo photo ninnu o fana ye falso ye. Dopo la firma del contratto di assicurazione RCA, responsabilità civile auto, l'impresa assicuratrice deve rilasciare al cliente un libretto sulle nozioni di pronto soccorso. donc ale ko k'i ka assuration contrat signen kɔfɛ donc ko assuration mɔgɔ ninnu fana ni ko o ka kan ka fɛngɛ bila quoi ça kan ka livre dɔ di ma livre min bɛ yen nɔ ni a bɛ kuma pronto soccorso kan quoi o fana ye falso de. Il risarcimento diretto nei sinistri stradali si applica se vi sono danni al veicolo e lesioni di lieve entità al conducente. donc ale ko mun ye remboursement direct ni comme an y'a fɔ cogo min na accident na donc ko o bɛ appliquer quoi ok ko bɛ appliquer ko ni a y'a sɔrɔ c'est ni jɔkini kɛra quoi mais jɔkini min don leve entita o kɔrɔ ye c'est mɔgɔ dɔ jɔkina mais a fanga ma bonya quoi jɔkini fitininin don donc a bɛ se ka remboursement direct kɛ ka ko da sira la ye o fana ye vero ye. I massimali della polizza di assicurazione RCA, responsabilità civile auto, aumentano ogni anno. donc ale ko assuration RCA ni min ye wajibi ye parce que ale dɔrɔn de ye wajibi ye donc ko dɔ bɛ fara o ka san o san o fana ye falso de. L'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA copre anche la responsabilità penale in base al premio pagato. donc ale ko k'i ka assuration fana ni RCA ni ko a bɛ sarali kɛ responsabilité pénale la quoi ok kasola taga la donc ko ka bɛn fɛn ma i ye mun sara ka wari hakɛ ma i ye min sara o ye falso ye parce que bɛnna a ka ko de don. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduta di validità, si può incorrere nella confisca del veicolo. donc a ko n'i ka assuration ni a banna ko a bɛ se ka kɛ o bɛ se k'i ka mobili confisquer o bɛ se k'i ka mobili minɛ la ka taga n'a ye quoi è vero. Dopo la firma del contratto di assicurazione RCA, responsabilità civile auto, l'impresa assicuratrice deve rilasciare al cliente un elenco delle autocarrozzerie convenzionate da contattare in caso di incidente. donc a ko k'i ka contrat signen kɔfɛ donc ko assuration mɔgɔw k'u ka kan ka sadi sɛbɛnni u ka kan ka fɛn di ma quoi mun bɛ nin nɔ sadi ni a bɛ numéro b'a kan quoi ok n'a fɔ kan ka papier di ma numéro b'a kan numéro min bɛ an ka n'i ye accident kɛ i bɛ se ka carrosserie wele mun bɛ t'i ka mobili ta quoi o fana ye falso ye olu o tɛ wajibi ye n'i b'a fɛ k'i ka assuration accompagner n'o ye i bɛ wari dɔ sara ka fara a kan donc o fana bɛ fara a kan quindi è falso. I massimali della polizza di assicurazione RCA, responsabilità civile auto, possono essere aumentati a scelta del cliente pagando una maggiore somma di denaro, premio assicurativo. donc a ko i ka massimali fana ni ala sɔnna ma an bɛna video kan an bɛ détaillé di massimali ni bonusmalisi ninnu bɛɛ lajɛlen kan donc maximali ni sari assuration bɛ sarali kɛ ka da min na quoi o kɛ assuration mɔgɔw bi i ka accident sara ka da min na ko o maximali ni ko dɔ bɛ se ka fara o kan mobilibola yɛrɛ c'est à dire chauffeur yɛrɛ ka suwa la ni a ye sarali kɛ wari la c'est à dire n'a ye dɔ fara a ka wari sarata kan o fana ye vero de. Il fondo di garanzia per le vittime della strada prevede il risarcimento dei danni arrecati alle persone da veicoli non coperti da assicurazione. Voilà, kuma an y'a fɔ cogoya min na ko fondo de garantia ni ko o fana bɛ sarali kɛ quoi ok o bɛ sarali kɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ yen ni a ye accident sɔrɔ bolimafɛn fɛ bolimafɛn min ni assuration tɛ a la quoi comme an y'a fɔ cogo min o ye vero de. La cifra minima dei massimali della polizza di assicurazione RCA, responsabilità civile auto, viene stabilita dalla legge. donc ale ko chiffre minimali min bɛ nin nɔ ni assuration mɔgɔw n'i b'a sara o ye nin donc ko o stabiliselen don loi fɛ c'est à dire loi de bi o stabiliser o ye vero de. Il certificato di assicurazione obbligatoria deve essere sempre tenuto a bordo del veicolo. donc a ko assuration c'est à dire assuration certification quoi ni assuration ko bɛ certificat min di ma ko i wajibilen don ka o to i bolo mobili kɔnɔ toujours o fana ye vero de. Per poter stipulare una polizza assicurativa contro rischio di furto, occorre che il veicolo sia dotato di antifurto.
Donc pour que i ka se ka a bɛ fɔ assurance min ma ko anti-furto n'i ka mobili sonyana wala assurance min bɛ jɔ ni o fɛnɛ ka problème ye donc pour que i ka se k'ale activer ko f'a k'a sɔrɔ anti-furto c'est à dire fɛngɛ activer fɛngɛ b'i ka mobili la i ka mobili tɛ se ka sonya o kɛ a k'a sɔrɔ fɛn dɔ b'a la sécurité min b'a to a tɛ se ka sonya anti-furto o fɛnɛ ye falso de ye. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduta di validità, si può continuare a usare il veicolo solo per brevi tragitti. Ko ni i ka assurance ni a dati banna ko i bɛ se ka continuer ka mobili utiliser mais seulement yɔrɔ surumaniw na quoi a kɛ bolili surumaniw na quoi è falso. L'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA copre solo i danni arrecati alle persone, perché per i danni alle cose occorre un altro tipo di contratto. Non ko assurance min ye RCA ye donc k'o bɛ couvreli kɛ seulement cani na cani min bɛ n'i y'o kɛ mɔgɔw la ko parce que ko pour fɛnw ta c'est à dire mɔgɔw bolo fɛnw ta ko il faut que i ka contrat wɛrɛ activer o fɛnɛ ye falso de ye. L'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA copre solo la responsabilità del conducente, ma non quella del proprietario del veicolo. Donc ale ko assurance RCA ni fɛnɛ ko a bɛ couvreli kɛ sara a bɛ sarali kɛ seulement responsabilité la caniw na quoi mobili bolila ye mun kɛ quoi donc ko mobilitigi ta ko a ti sarali kɛ o la quoi o fɛnɛ dun ye falso de ye. I massimali della polizza di assicurazione RCA responsabilità civile auto sono le somme di denaro che l'impresa assicuratrice riscuote ogni anno dal proprio cliente. Donc ale ko ni maximali nin ko nin ye wari de ye ko somme de don somme mun bɛ nin nɔ somme totale ko assurance mɔgɔw bɛ minnu sɔrɔ ka bɔ client yɔrɔ falso de don munna falso don n b'a ɲɛfɔ parce que komi n y'a fɔ cogoya min na client i b'o de bénéficier ka bɔ assurance mɔgɔw fɛ n'i ye accident kɛ mais c'est pas que assurance mɔgɔw b'a bénéficier ka bɔ i yɔrɔ quoi u ye demande in kɛ contrat de o de y'a kɛ ni a kɛra falso ye. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduta di validità, si può utilizzare il veicolo solo sul territorio italiano. A ko ko n'i bɛ fɛ ka assurance nin n'a dati banna nin n'a dati banna ko i bɛ se ka i ka mobili utiliser seulement Italie dugu kɔnɔ o fana ye falso de ye. Le polizze assicurative contro il rischio di incendio del veicolo coprono normalmente solo i danni causati da incendi dolosi, intenzionali e non quelli provocati da incendi accidentali, casuali. Donc ale ko assurance min bɛ ni a bɛ a dabɔlen don contre risque d'incendio c'est à dire ni tasuma wulili ka mobili la donc ko o bɛ sarali kɛ normalement seulement accident minnu bɛ nin nɔ ni a lawulila kama quoi ok c'est à dire minnu lawulila kama mais minnu kɛra u yɛrɛ ma ko a tɛ sarali kɛ o la o ye falso de ye. Nell'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA, il contratto con la formula bonus-malus comporta una variazione annuale del premio di assicurazione in base al numero di incidenti causati. Donc ale ko contrat la assurance contrat la ko mun bɛ yen nɔ formule mun n'a bɛ f'a ma bonus malus ni ko o bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma don c'est à dire wari la i bɛ wari min sara quoi san na o kɛ ka bɛn i ka accident kɛlen ma quoi o fana ye vero de ye komi an y'a fɔ cogo min na fɔlɔ la. L'assicurazione obbligatoria RCA copre i danni subiti da persone e o cose che si trovano in aree pubbliche o aperte al pubblico. Donc assurance bɛ sarali kɛ dan nin na c'est à dire cani na cani min bɛ yen nɔ ni o kɛra mɔgɔw la mɔgɔw bolofɛnw n'a mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ sɔrɔ arrêt public kan i n'a fɔ sirabadaw la i n'a fɔ sirabaw kan wala jamayɔrɔw la è vero. L'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA copre ogni danno causato, anche se superiore al massimale stabilito. Donc a ko assurance ko a bɛ sarali kɛ c'est à dire i ka accident bɛɛ lajɛlen na a mana kɛ fɛn o fɛn ye ko hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ tɛmɛ maximali kan komi an y'a fɔ cogoya min na o ye falso de ye n'a tɛmɛna maximali kan i yɛrɛ b'a tɔ sara. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduta di validità, si incorre in una sanzione se si circola o si lascia in sosta il veicolo sulle strade pubbliche. Donc a ko n'i ka assurance ni a dati banna quoi ok n'a dati banna ko n'i ye i ka mobili to sira public kan donc ko i bɛ sanction sɔrɔ c'est à dire u b'i sanctionner o ye vero fana de ye.
Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduta di validità, il veicolo deve essere sottoposto a collaudo tecnico prima di essere rimesso in circolazione. Donc a ko n'i ka aspiration date banna k'i ka mobili k'i kan ka c'est à dire a contrôler quoi i kan ka taa contrôle technique kɛ yanni i bɛ bolili damina kura ye o tun fana ye o falso de. La formula assicurativa bonus-malus non si applica per i motocicli. Donc a ko ko mun ye formule bonus-malus ye donc k'o tɛ appliqué mototigiw kan o kɔrɔ ye mototigiw tɛ se k'ale ta quoi o ye falso de. Voilà, donc an ka quiz banna yan ni Ala sɔnna ma an bɛna essayer ka quiz wɛrɛ k'a kan komi a fɛnɛ filɛ nin ye a bɛ mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ o la o bɛ kɛ sababu ye demande minnu bɛ taa ni ka segin kɛ a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ quoi voilà donc a kana ɲinɛ k'an ka video partager an b'a fɔ k'an bɛn video natɔ wassalam.